Ameta Sénégal Kaufe Krenkrena Stade Jamia Jola Kakuma Demsini Serantrontan kan Chemanu Kodo Krenkrena Minu Sima Teme Santarolo Flakan Nanko U17 Ukanyo Dando Sena Nanko tournoi fois A Kabini Octobre Kalo Temenet Legon Flassan Baflan Nanina A finale Kenebe Sigi Soni Ninegentane Segi Dana Gusira Sénégali Jatigi Aleni Mali de Nyon Soro Kenekan A finale Manoron ni b'a dɔn ko jɔnjɔn tɛmɛnen bɛ Mali bolo Mali degeli karamɔgɔ n'o ye Adama Jɛfila Jalo ye ale y'a yira ko b'a fɛ ka segin ni jɔnjɔn ye ka na Mali la nka o ma nɔgɔn Sénégali min ye jatigi ye ale fana b'a fɛ jɔnjɔn ka to ale fɛ yen Sénégali ɲɔgɔndan in kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan Adama Jɛfila Jalo min ye Mali degeli karamɔgɔ ye a y'a yira ko ɲɔgɔndan n'o ye finali ye a bɛ temps ka se de ɲini nka a tɛ temps ten min ye Sénégal ni Mali ye olu kɔni y'u ka sɛbɛn sɔrɔ o y'a nafama dɔ ye ka d'a kan finaliste fila de bɛna UFOA a jɔyɔrɔ fa CAN U17 na taa kɛnɛ kan n'a tan jamana ma fɔ fɔlɔ kafu fɛ ka kɔn finale in ɲɛ n'o ye jɔyɔrɔ sabanan ɲɔgɔndan ye n'an ko 3e place o bolodalen don ka bila nɛgɛ 15 la Stade Diamniadio la Guinée-Bissau ale ni Gambie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan kunnafoniyaw nasira wɛrɛw fɛ halisa sɛnɛntɔlɔntan bunagun kan ka kuma Mali forobatɔn kan n'o ye senior ye kɔrɔbalenw olu ka ɲɔgɔndan wɛrɛw olu bolodalen don ka bila novembre kalo tile 15 ani tile 19 nata la min ye novembre kalo tile 15 nata ye Mali forobatɔn ale bɛna taa Mozambique kɛrɛnkɛrɛnna Maputo ka taa Mozambique ka wele jaabi o ɲɔgɔndan bɛ don CAN Maroc bafilagoni 5 éliminatoire tile 5nan hukumu kɔnɔ tile 4 o kɔfɛ novembre kalo tile 19 Bamako yan min ye Mali ye ale bɛ Eswatini bisimila stade du 26 mars la o ɲɔgɔndan bɛ don CAN Maroc bafilagoni 5 éliminatoire tile 6nan ana laban hukumu kɔnɔ hakilina jiginna Mali ka kulu éliminatoire nu CAN bafilagoni 5 ɲɛbila ɲɔgɔndanw hukumu kɔnɔ o ye groupe I ye tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 8 farankan 2 Mozambique kɔfɛ jɔyɔrɔ fɔlɔtigi kuru 8 farankan 4 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selido